mɔgɔ caman ko k'i ko AES mɔgɔw ka a lajɛ ko k'i sen bɔ balontan ko la dɛ. Ko AES jamanaw ka lajɛ ko ka balontan suspend quoi. Oui. I y'o fɔ ko dusukasi kuma non i b'a dɔn ni i tɛ ɲɛ sɔrɔ ko min na fo dusukasi n'a bɛ se ka dabila i b'a dabila. Jamana dɔw da tɛ balonko kuma na. Jamana dɔw da tɛ balonko kuma na. C'est vrai. Mɔgɔw fana ka carrière ni mɔgɔw ka fɛngɛ bɛ balonko in na. Mɔgɔw ka projets b'a la, mɔgɔw ka fɛngɛ caman b'a la. N'i miiri o bɛɛ la, i b'a ye a dabilali ko ye fɛngɛ mais dusukasi kuma de don. Dusukasi kuma de don. Vraiment kuma bɛɛ an cili t'an tɔɔrɔ quoi. Mais a kɛcogo n'a fɔra si ballon ka nin bɛɛ balontan quelques secondes ka taa bi fila ta seconde damadɔ kɔnɔ ou bien jigitigɛ fɛn façon dɔw tiɲɛ yɛrɛ la o de dusukasi ka bon kojugu. Bon ballon dun filɛ nin ye ballon ni politique cɛ man jan. Ani politique cɛ man jan. Ballon fitinɛ bɛ taa ni fanga ye un coup. Mali ni Togo ka match Bamako yan. Adebaro ye an ci. Mais i b'a dɔn ko ATT ka fanga ko de tun bɛ na to a la. A don su kasi min kɛra Bamako tu as vu. Ko wɛrɛ de tun b'a duguma. A kɔfɛ ATT ye service de renseignement ɲɛmɔgɔ wuli ka police directeur wuli ka gendarmerie directeur wuli ka bɛɛ furan ka bɔ yen. À tel point que danger do. Même ɲinɛ an k'an farati nin kan in na an ka victoire fara an ka défaite kan. An ka vigilance kɛ. Parce que n'an gagnera jama bɛ se k'a fɔ k'u bɛ bɔ ka goudron minɛ ko ka fête kɛ. Bon, il faut que an ka force de sécurité ka vigilance renforcer ka kɛ n'an ka jamana bɛ contexte min kɔnɔ. O nisɔndiya kɛtɔ ko wɛrɛ kana taa bɔ a kɔnɔ. Walima ko an cira ko dusukasi wulila dɔw bɛ fɛ ka marchiw ni fɛnw boloda. Bon, jama dusu kasilen ka bɔ cogo dɔ la o ye prétexte ye ka fɛn dɔ siri tigɛ. Bon, il faut que nin bɛɛ de fana ka jateminɛ. Et en même temps n bɛ fɛ ka kangari dɔ da charlatan minnu tuma bɛɛ n'u bɛ match résultat ko kuma na an bɛ gagner an bɛ fɛn n bɛna kangari min d'u ye u b'u cogo dɔn. Ballon sitanɛ ka bon. Ballon sitanɛ ka bon. U kan'u ka famille bila danger la. Ni faamaw y'i minɛ k'i datugu nin ko sugu la o ye hɛrɛ de ye ma. Ɲɔnɛ ka jamana ballon tannaw espérer fanga bɛ siran jama fila de ɲɛ. Sport jama ani diinɛ jama a bɛ fanga kow ban pewu un coup. Bon ni charlatan min n'u y'o k'u dala gɛsɛ ye ko jamana bɛ gagner o ka taa kɛ dusukasi ye walima ka t'i sigi ko Mali bɛ ci o ka taa kɛ tiɲɛ ye Mali cira terikɛ n'i m'i cogo dɔn i b'i yɛrɛ ka denbaya bila risque la dɛ. Conseil do u ka farati u t'a dɔn parce que Mali kɔnɔ mɔgɔ tɛ kojugu dɔn f'a ka kɛ kojugu ye don min pour k'u k'a dɔn ko kojugu don n'i m'i cogo dɔn i b'i kungo si yɛrɛ ma dɛ. Ala k'an kisi o ma. Ayiwa Abdul o faamuyala an bɛ taa an ka ɲininkali la sisan. Fɛn min ye AES sommet ye a kɛra an fɛ Ban Maliba kɔnɔna la yan ka daminɛ le 22 décembre ka taa bila 23 la a kun cɛra. D'abord fɛn min ye capitaine Ibrahim Traoré le 22 malien fanba bɛɛ kun sigilen don k'a kɔnɔ mais an y'a ye k'a fɔ à la dernière minute ko i bɛ ka nali ko mabɔ cani kɔni nana. Abdul Ɲangi o kɛra fɛn a kumaw cayara mɔgɔ caman yɛrɛ bɔra ka kuma ka bɛɛ ta fɔ o kɔfɛ sommet fɛnɛ nana kɛ fɛn min ye président yɛrɛ o taara ka di IBE ma i bɛ se ka mun fɔ a kan. Bon alhamdulillah IBE ka nali retardeli zirin caman dara a ko la an ye mɔgɔ caman ka fɛnw mɛn mais tout ça c'est normal dans jamana kɔnɔ quoi ni ko kɛra bɛɛ b'i hakilina fɔ o si tɛ kojugu ye quoi voilà mais min ye kojugu ye o ye kuma dɔw la yebali fɔ sugu dɔw bɛ yen o cɛ man ɲi yanni i bɛ kuma fɛn o fɛn na a ka kan i k'a ɲɛɲini k'a dɔn mun de don sani i k'a kɛ k'a bisigi
est-ce que nin de tɛ est-ce que nin de tɛ donc i b'i to la bon o yɛrɛ de don alors que n'i ɲininkara ko e bɛ ka nin min fɔ dalilu dɔ b'a la wa foyi k'a bɛɛ bɛ e bɛ ka min miiri dɔrɔn i bɛ k'o fɔ ten donc je pense que o cɛ man ɲi an bɛ se ka a essayer ka pan olu kunna i bɛ ka nali décalé la agenda ko don et en même temps i bɛ mɔgɔ dɔ fana ye a t'a kunfɛ voilà a t'a kunfɛ puis fɛɛrɛw b'a bolo kuma dɔw la a ka d'a ye fana ka mɔgɔw bila suspense la kuma dɔw la a ka d'a ye ka mɔgɔw bila ko ɲɛɲini na yɔrɔ la i tɛna i bɛ tile bɛ ko su bɛ ko i la voilà yɔrɔ minnu na o fɛn ninnu ka d'a ye kosɛbɛ n'i bɛ jateminɛli kɛ hali waati min na tubabu médiaw bɛɛ wulila k'u jɔ k'a minɛnen don quoi a ma foyi fɔ maa ye tile kelen a ma kuma kɔfɛ a taara bɔ jolidiyɔrɔ dɔ la donc kɔfɛ a taara RTB siège la voilà ko nkalontigɛlaw de tubabu média n'u ye ko k'u to yen u ka soji la donc n'u sera ji la kɔfɛ u bɛ sɔrɔ ka fɛn kɛ donc o fɛn ninnu ka d'a ye kosɛbɛ sinon je pense que min tun ka gɛlɛn dɔrɔn o ye sommet ka se ka kɛ mɔgɔ tun t'a miiri ko nin sommet in bɛ kɛ Mali la k'a sɔrɔ dugu ma ci quoi donc ala y'a kɛ jamana sera ka sécurité assurer effectivement mɔgɔ ninnu tun bɛ fɛ ka action dɔw kɛ ka sommet saboter an y'a ye k'a fɔ armée ye bombardement dɔw kɛ u kan Ɲoro u kun mago bɛ Ɲoro yɛrɛ de la kosɛbɛ donc fagali min dara o kan sommet ɲɛkɔrɔ yen nɔ k'u ka motow ni minɛn minnu cɛ u bɔra an ka ORTM na mɔgɔw ye olu fɛngɛ ninnu ye baara wɛrɛw caman kɛra finitigiw tɛ min fɔ n'i ye mɔgɔ dɔw ɲininka ni attaque fitinin kɛra mɔgɔw bɛ bali k'a fɔ nin kɛra o kuma service de renseignement bɛ min a donna tan a bɔra tan c'est que u tɛ min kalama attaque min kɛra i bɛ b'o de kalama olu bɛ attaque dama min tiɲɛ n'o kibaruya tɛ fɔ apparemment n'i t'o kalama a ma nɔgɔn quoi c'est comme un moment États-Unis service de renseignement ɲɛmɔgɔ sénateur taara ale accuser quoi ko attentat kɛra ko donc nin bɛɛ budget bɛ di service de renseignement ma ko k'o justifier ko finalement u ka baara ye mun de ye quoi a nana ni rapport ye u ye attentat hakɛ min ye déjoué san kɔnɔ sénateur yɛrɛ min bɛ k'a interpeller attentat kelen déjoué Mali fan si foyi ma se ka kɛ il faut pas k'an ka ɲinɛ sécurité mɔgɔw ka cɛsiri kɔ que ça soit ani biennale fana ka taa kɛ Tombouctou un endroit très sensible en toute sécurité hali incident kelen ma signalé c'est que baara dɔw de kɛra sans fɛ ani dugu ma donc an ka lakana sabatibaw an ka service de renseignement olu b'i n'a fɔ olu ni journalistes b'i n'a fɔ énergie du Mali quoi EDM u bɛ san kɛ ka courant di ma si hakili t'u la mais ni funteni bɔra courant tigɛ mana kɛ heure kelen heure fila mɔgɔw b'u ka existence dɔn o de la tant que ça va olu t'i ye quoi mɔgɔ t'olu ka existence yɛrɛ kalama tant que ça va donc an bɛ dugawu kɛ ala ka baara yɛrɛ cogoya de don fitiriwaleya tɛ baara dɔw yɛrɛ cogoya de don voilà donc an bɛ dugawu kɛ o la hali bi en même temps ka organisation kɛbagaw ka daminɛ CICB labɛnna labɛn cogo min ka taa se fanfare national ma ka taa se kunnafonidilaw fana ye min kɛ tout ça c'était vraiment merveilleux muso tɔnw ni jeunesse tɔnw fana ye mobilisation minnu kɛ fo ka an ka chef d'état minnu nana k'u nisɔndiya je pense que tout ça vraiment c'était très très intéressant et sommet fana kɛra bonya ni waleɲumandɔn ye ka ɲɛsin Asimi Goïta ma parce que chef d'état tɔ ninnu y'a fɔ kosɛbɛ a ka san kelen ɲɛmɔgɔya kɔnɔ baara min sera ka kɛ n'o ye ka AES ka télé projet réaliser ka AES ka radio projet fana réaliser
ka force unifiée fana sigi sen kan ka opérationnaliser ka tila ka banque ko min n'o tun ye AES ka mirina ba ye projet de développement ninnu fɛngɛni na o fana kɛra k'o siège fana dayɛlɛ diplomatie domaine na je crois que désormais Mali ni Niger ni Burkina ka position fana dama kɛɲɛ na an bɛ kuma diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ ani an bɛ position fɛn o fɛn ta politique internationale ni régionale ninnu bɛɛ kɔnɔ tout ça c'était vraiment merveilleux baara dira min ma n'o ye IBE ye o ye anw yɛrɛ ka parce que AES ye bolofara damadɔ ye quoi les colombes o ye minnu ceux qui veulent beaucoup plus diplomatie paix o y'olu ka tendance ye bon o ye généralement o ka di Mali dirigeants ka côté ye kosɛbɛ bon tour sera anw de ma sisan voilà n'o ye les faucons de l'AES l'aile dure de l'AES tour sera anw ka présidence de ma yɔrɔ anw ti diplomatie ko kuma fɛ anw ti hali discours sɛbɛ o temps tɛ anw bolo voilà donc vraiment tour sera niveau min ma a kabako de lamagatɔla filɛ nin et je pense que ale fana mago bɛ fɛn o fɛn na Assimi y'o bɛɛ labɛn ka bila ɲɛ kɛlɛbolow bɛ k'a makɔnɔ sɔrɔdasi 5,000 ni kɔ radio ni télévision fana labɛnnen bɛ k'a kɔnɔ ka tila ka équipe choc dilan ka o fana bila ka bolo la sɔrɔ sira fɛ Assimi ye labɛn sabati ka banque fana sigi sen kan je pense que 2026 jamana caman bɛna kangari da Mali la jamanaw bɛna kangari da ninnu ye n'Ala sɔnna ma ouais ok Niang an y'a ye k'a fɔ discours caman kɛra kɛnɛ kan discours yɛrɛ bɛ mɔgɔw ma kɛ kosɛbɛ o ye capitaine Ibrahim Traoré ale yɛrɛ AES président kura ye a yira k'a fɔ ko l'hiver noir ko a bɛna ale n'a nana a bɛ se ka kɛ ko a bɛna juguya kosɛbɛ ko ni Ala sɔnna ma k'u bɛ ka labɛn sugu bɛɛ kɛ k'i préparer k'a kɔnɔ a dun Niang mɔgɔw kɔni y'o fana ta k'a interpréter mɔgɔ caman y'i ta fɔ dɔw ko ko nɛnɛ don mɔgɔw yɛrɛ commencera ka nɛnɛminɛfini ba in don réseaux sociaux kan k'a bila e y'a ye cogo di e bɛ se ka mun fɔ a kan non hiver tɛ fɔ ɲuman na quoi métaphore de don minnu ye littérature kɛ olu b'a dɔn quoi métaphore kɔrɔ ye ka fɛn fila comparer k'a sɔrɔ fɛn min b'o comparer au t'a kɔnɔ quoi c'est comme quand tu dis que comment dirais-je l'Afrique est comme l'Asie donc comme est un outil comparatif donc o de ye comparaison ye mais métaphore de comparaison kɛ k'a sɔrɔ o outil comparatif n'o ye le mot comme tel que ressemble à ale bɛ comparaison kɛ k'a sɔrɔ o mot sugu si t'a kɔnɔ donc o figure de style de bɛ wele ko métaphore voilà c'est comme si n'i ko sisan ko karisa ye wolo ye voilà métaphore dɔ de don i b'a sɔrɔ jogo dɔ de bɛ wulu la o n'a tigi jogo de bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na donc kuma in b'o de kan voilà donc n'i ko hiver ye nɛnɛ période dɔ de ye tubabula min tɛ ɲuman ye neigew ni fɛngɛw wagati donc ɲuman tɛ quoi hiver noir o fana finman faralen a kan o fana y'a dama babu ye peut-être adjectif noir peut-être ça a bɛ tali kɛ farafinna la comme a bɛ se ka tali kɛ baara jugu minnu bɛ na kɛ a bɛ se ka tali kɛ olu fana na mais a y'a walawala a ka discours kɔnɔ k'a fɔ ni o min bɛna daminɛ ko ɲɔgɔn faga de bɛ se ka bɔ a la donc farafinna kɔnɔna la laɲini ye ka an yɛrɛ fara
k'an kun kari ɲɔgɔn na joliw ka bɔ donc mɔgɔ minnu bɛ balo o kɔfɛ a bɛ kɛ fɛngɛ ye olu ma donc hiver noir in bɛ tali kɛ nin la c'est à dire a bɛ fɛ k'a fɔ dɔrɔn an ka labɛn an ni minnu bɛ ɲɔgɔn na u tɛna an to yen wa u kɛn bɛ ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ sigi sen kan pour que ka walejugu de kɛ et puis a bɛ k'o min fɔ o fana tɛ nkalon ye parce que n ye livre dɔ bɛ yen Alexandra Saviana livre dɔ sɛbɛn livre in bɛ kuma nin ko ninnu na kosɛbɛ n'i ye livre in ta k'a lajɛ i b'a faamuya k'a fɔ ko nin ko ninnu bɛ Afrique de l'Ouest bɛna kɛ tasuma sigiyɔrɔ de livre in kɔnɔ scénario minnu armée française bɛna confronter ko minnu na 2025 ban kuma ka taa 2027 la Madagascar b'a la Asie kɔnɔna b'a la Afrique b'a la mais Afrique ta yɔrɔ fɛn min bɛna kɛ u y'o de prévoir Mali fanga bɛ ben Burkina fanga bɛ ben armée française bɛ segin ka na Nations Unies bɛ segin ka na o baara bɛna kɛ cogo min na fana attentats bɛ kɛ kan ka kɛ Sénégal o bɛɛ bɛ livre in kɔnɔ kosɛbɛ attentat in kan ka kɛ Sénégal capitale la Dakar yɔrɔ fila de viselen don o attentat fɛ o attentat kun kan ka kɛ date min na i b'a dɔn le 12 décembre 2025 le 12 décembre tɛmɛnen livre in bɔra 2024 oui le 12 décembre attentat in kun kan ka yen Faransi ambassade min bɛ Dakar attentat in cible y'o ye a heure fana b'a kɔnɔ 15h23 oui mɔgɔ hakɛ min kan ka kɛ su ye a la o fana b'a kɔnɔ 73 morts dont 42 français oh oui a livre bɛ n bolo yan les scénarios noirs de l'armée française livre bɛ n kunna yan les scénarios 6 o de bɛ kuma nin kan ani sufiw ka misiri Sénégal attentat filanan bɛ yen de visé o kɔlɔlɔ ye mun ye diinɛ kɛlɛ ka diinɛ kɛlɛ wuli n'i ye sufiw ka misiri agressé ko attentat qu'est-ce qui se passe sufi Sénégal dun tila bɛɛ ye sufiw de i n'a fɔ Mali olu bɛna wuli ko jɔn nɔ don u fana b'u ɲɛsin jamakulu dɔ de ma k'o de nɔ don donc u bɛ fɛ ka dugu Afrique de l'Ouest de ci bɔgɔbɔgɔ n'o kɛra o y'u kɛlen ka donda sɔrɔ Sénégal o kɔfɛ u bɛna Mali ɲagami ni cogo min ye o b'a kɔnɔ Bamako kan ka bɛn date min na o b'a kɔnɔ cogo min wagati min o b'a kɔnɔ armée française bɛna cogo di o b'a kɔnɔ Bamako kɔfɛ Ouagadougou de kan ka tugu o la u ka plan na a bɛɛ bɛ livre in kɔnɔ donc pour que k'a fɔ aw ye dɔrɔn mɔgɔ kana ko dɔw minimiser capitaine ye min fɔ a b'a kalama tigitigi fɛn min bɛ ɲɛsinen don an ka espace ma donc a bɛ fɛ dɔrɔn an k'an labɛn ka bɛn a ma a lajɛ livre wɛrɛ bɛ yen min cira ne ma les invariants stratégiques jamanaw ka stratégie pourquoi a tɛ falen depuis lawale fo bi n'i ye Allemagne Faransi ninnu lajɛ taabolo min b'u bolo u ka stratégie ça ne change pas o fana livre in page 246 paragraphe laban b'a yirila an bɛ mun de kɔnɔ a laɲini ye mun ye la question centrale repose sur la pertinence de l'OTAN. Pour ces détracteurs, l'alliance serait devenue une alliance du camp occidental contre les Russes.
une sorte d'alliance des principes sans base politique cohérente. De Gaulle aurait encore raison quand il disait en septembre 1958 qu'il incombe à la France, à l'Allemagne et à l'Italie de définir la politique commune de l'OTAN, faute de quoi cette organisation demeurera un aéropage sans efficacité. Les opposants à l'alliance franco-américaine peuvent avancer l'idée que l'OTAN ne s'est pas réformée en profondeur depuis que De Gaulle en a fait une question capitale il y a plus de 60 ans. Ils peuvent même utiliser l'argument selon lequel avoir confié en 2009 un des deux grands commandements de l'Alliance à un officier général français est un moyen malin supplémentaire d'aliéner la liberté française, sachant que l'on sait qui décide en définitive dans l'OTAN. Ils peuvent enfin estimer que la Russie fait aujourd'hui partie du camp occidental, qu'elle fait corps avec un Occident dont les contours redessinés s'inscrivent dans une action commune contre les deux principales menaces, l'islamisme radical et l'expansionnisme chinois, selon une approche que n'aurait pas réfuté Samuel Huntington. L'OTAN aurait-elle alors raté les coches en n'écoutant pas une demande faite par le général de Gaulle à l'américain John Foster Dulles en 1958? Il faut que l'OTAN soit élargie vers l'Afrique et vers l'Orient, sous une forme ou sous une autre. Une dernière phrase de là. Il faut que l'OTAN soit élargie vers l'Afrique et vers l'Orient, sous une forme ou sous une autre. Abana. Fin Flandala. Abe résumé le flyer. Là, la femme qu'on demande. Aywa Abdounyang ni kumakan wɛrɛ t'i bolo suma in kan an bɛ taga ɲɛfɛ d'accord an b'a ɲini an kanubagaw fɛ u ka dɔ fara partage kan caman bɛ k'a fɔ ko an ka Facebook numéro k'a ma ɲi donc an b'a fɔ an bɛ direct la YouTube kan ka taa YouTube kan Niang fɛn min ye Imam Mamoudou Dicko ale fɛnɛ bɔra ka kuma sommet wagati a ye laseliw kɛ kan caman na fulakan b'a la bamanankan b'a la kumaw la a y'a yira k'a fɔ ko ale kɔni ma fɛn kɛ mɔgɔ la kama ni kama bɔ mais ko ale apprécielen don ka na Mali kɔnɔna la mɔgɔ caman bɛ ka ɲininkali min kɛ Abdounyang o de ye k'a fɔ jɔn yɛrɛ de ye Imam Mamoudou Dicko apprécier ka to don jamana kɔnɔ parce que mɔgɔ ko k'olu kɔni m'a ye k'a fɔ ko mana dara ka Mali jamana fɛ JTC fɛ donc ko mun de la Imam yɛrɛ dɛsɛlen don ka na Mali kɔnɔna la à chaque fois k'a bɛ bɔ k'a fɔ ko n bɛ na mais a ti ka na Abdounyang e bɛ se ka mun fɔ Imam ka sortie in kan sani ka se ɲininkali tɔ ma ɲininkali ka ca nin yɔrɔ la dɛ an b'a ɲini mɔgɔw fɛ u ka kɛ fila ka partager kosɛbɛ ani fɛnɛ an y'a ye k'a fɔ coalition kura min fɛnɛ créera a tɔgɔ kun kofɔlen n'o la mais an kun b'a ka lasegin a ye wagati la a yɛrɛ bɔra ka lasegin ka jira k'a fɔ a b'a la i b'a fɔ ye bon cɛ aw bɛ ka ɲininkali gɛlɛnmanba kɛ nin ye bi parce que ni e ye mɔgɔ ɲininka k'a ka kuma a yɛrɛ fa kan a ye ɲininkali gɛlɛnmanba posé o ye dɛ i ye fari ɲininkali kɛ non vraiment cɛkɔrɔba y'o min fɔ an kun kan ka a wele ka fari ɲininkali kɛ parce que balimaya ni somɔgɔya mana ale bɛ se ka jeni mais a tɛ sisi quoi bon vraiment en réalité ne kɔni ye min faamu cɛkɔrɔba ka amour propre blesselen don mɔgɔ min ni jamana ɲɛmɔgɔw de tun b'a wele jamana ko bɛɛ bi sara la bon n'a fɔra ko o kɛlen bɛ ka jamana yɛrɛ bila jamana kuma ti sara la ne dɔw yɛrɛ mankan mɛn a ka video décortiquer la a bɛ ka jouer ka a b'a n'a ye dɔ jouer a b'a jɔ a bɛ kuma quoi depuis video daminɛ cɛkɔrɔba bɛ foli kɛ yɔrɔ min na a tigi bɛ pose ta yen kan k'i b'an fɔ mun na i b'an fɔ mun de la ne yɛlɛla kosɛbɛ parce que ça montre à quel point mɔgɔw dusu kasilen don voilà mais seulement Imam ka kuma lamɛnbaga ka ca
a faamubaga man ca ka kuma lamɛnbaga de ka ca mais a bɛ min fɔ faamubaga tɛ bɛɛ ye an kɔni bɛ se ka min fɔ dɔrɔn je retiens que a bɛ situation min na a kɛra défi ye a bolo défi min n'a bɛ fɛ ka a relever parce que on dirait que c'est devenu une question d'honneur. Donc ni problème posera comme si a nana honneur fan fɛ o ye danger. Filanan Mali autorité au moins un mot placé. Mɔgɔ si tɛ se ka u jalaki k'u ye nin fɔ ou bien k'u ye nin kɛ ale ka ko la. Bon, ale kɔni bɛ ka kuma. J'ai l'impression que o yɔrɔ fana bɛ jouer mɔgɔ kan psychologiquement, surtout cɛkɔrɔba si bɛ yɔrɔ min, o fana bɛ jouer a kan. I y'a faamu? Moi, je pense que cɛkɔrɔba, contrairement à ce que pensent beaucoup, cɛkɔrɔba bi a kɛlɛsen de kan. Ne kɔni y'a faamu cogo min, a b'a kɛlɛsen kan. Donc, an bɛ dugawu kɛ hali bi sagesse ka na. Min da ka di jamana na ani min da ka di an bɛɛ lajɛlen na Ala ka o sira ɲuman yira an na an bɛ se ka o sira taama cogo min mais nin bɛɛ ye mun ye nin bɛ na ni ne bɛ leçon fila de ta nin kɔnɔ a fɔlɔ semasi bɛ sigi wagati min na ne tun ko ngo imam ka farati politique la ngo parce que n'a donna politique la bere min bɛ kɛ ka politique mɔgɔw bugɔ a tɔ bɛ kɛ k'a yɛrɛ bugɔ a yɛrɛ jɛɲɔgɔnw ye ne kafiriya kosɛbɛ o kuma nɔfɛ mɔgɔ ti bi lajɛ quoi i bɛ donjan de lajɛ bon ne filɛ nin ye ne tɛ maa si nin dungɔ f'i ye hali ne jugu ni ne ka kan ka conseil d'i ma ne yɛrɛ min bɛ ne nafa ne t'o f'i ye ne tɛ kuma ni siran ye n tɛ kuma ni nata ye ne bolo n yɛrɛ diinɛ ni ŋaniya la min ka ɲi ne b'o de f'i ye a bɛ se ka kɛ ne bɛ fili Mali fanga ni ne ka kan ka kuma k'a fɔ n bɛ bilasirali kɛ u ka ko dɔ la min ka di u tulo ye fo ka taa ne sa ne t'o fɛ faama fɛn fɛn fana b'i yɛrɛ kalama i tulo dunga fɔbaga waati bɛɛ i t'o jate i ɲin ye soit a tigi tɛ fɛn kalama soit a tigi ye taa ɲinina ye o mɔgɔ sugu dɔrɔn de b'i tulo sago f'i ye san kalo 12 min bɛ jamana nafa ne b'o de fɔ filanan ne ko imam n'a ka mɔgɔw ma n ko faites attention aw bɛ ka fanga sɔrɔ bi fɛn fila de place la min man di jamanadenw ye tuguni politique ani démocratie les gens ont dit que démocratie kɛra déception ye politique kɛra galontigɛ ni jamana ci ni suɲɛni ye o de la jama tugura religieux kɔ à tel point que religieux bɛ maa kɛ faama ye u b'i bɔ faamaya la ngo religieux ma ngo ni interpellation dɔ de do ka ɲɛsin aw yɛrɛ ma a ka kan ka min faamu a ye segin ka taa 5 avril ni semasi créali ni fɛngɛ ni wagati ne ye émission minnu kɛ a ye t'u labɔ a k'u lamɛn ngo n'aw ma cogo dɔn ka don politique la maaw banna démocratie la démocratew kɛwale jugu de sababu la maaw banna politique la politique mɔgɔ kɛwale jugu de sababu la sinon démocratie ma fɛn kɛ politique ma fɛn kɛ aw minnu ye diinɛ mɔgɔw ye n'aw donna politique la ni jamanadenw tigɛra aw la a tɛ dan aw ma jamanadenw laban bɛna ɲɔgɔn diinɛ yɛrɛ de la n k'o de kɛra jamana dɔw la
Franci, révolution 1789, diinɛ mɔgɔw kɛwale jugu de kɛra sababu ye maaw banna diinɛ mɔgɔw ni diinɛ la ɲɔgɔn fɛ ko diinɛ t'u mara bilen. Communiste jamanaw ni de kɛra o yɔrɔ ninnu fana na. Faut faire attention. Leçon filanan min ni ne b'o bɔ nin fɛngɛ in kɔnɔ o ye bɛɛ ka hɛrɛ bɛ min na o ye fanga basigili de. Ne y'a fɔ ninnu ye wagati min na u bɛ M5 na bɔlɔn kɔnɔ. N ko jama se bɛ aw ye ka jama bɔ IBK contrôle la. N ko nka est-ce que se bɛ aw ye ka taa IBK minɛ? O se t'u ye. N'o se ti aw ye minnu ka kan ka taa minɛ aw b'a dɔn olu ye jɔnw ye wa? Fanga bɛna bɛn tɛgɛ min kɔnɔ aw b'o dɔn wa? N'aw t'o dɔn aw ye yɛrɛ faasiw de. A ye sabali. Fanga basigili hali fanga jugu ka hɛrɛ b'o de la. Fanga senkɔrɔma cɛli man ɲi dɛ. Ni fanga bɛnna ko sugu bɛɛ b'a kɔnɔ. M5 mɔgɔw bɛ kuma na hali bi u t'a dɔn u kisira min ma o. Non. Fanga bɛ yen maa o maa b'i yɛrɛ kalama i t'i da don fanga bɛ yen. Kodɔnbali baara de don. Non. Hakilima si ti fanga bɛ kolokolo. U t'a dɔn min don. E min b'a kolokolo e de fɔlɔ bɛ k'a su ye. Mali ye jamana sugu dɔ ye an ka Ala barika da ale bi. Ni jamana dɔw don ɲanguma M5 leader bɛɛ bɛ la. A bɛɛ n'Ala cɛ. Mais maa kelen ma sa coup d'état in kɔnɔ. Pourquoi? Parce que arbitre dɔ de nana mɔgɔw bɛɛ bolo bɔ ko la. Minnu tun ma coup préparé. Ne d'o f'i ye. E man b'u ye ka kuma mɛn coup d'état kɔfɛ. N'a ko k'a ye tugu sɔrɔsiw kɔ. A ko kan fila de tun bɛ ɲɔgɔn na. Ko in tun bɛ taa laban jamanadenw ni halakili de la. Ko Ala y'a kɛ ko ninnu nana k'a fila bɛɛ tɛgɛ minɛ k'u tɛgɛ ko ka bɔ a la ka jolibɔn kisi. K'ale kɛr'u fɛ o de la. Mɔgɔ sabanan dɔ groupe sabanan de bɔra o. Mɔgɔ fila min bɛ ɲɔgɔn na fanga ni M5. Mɔgɔ wɛrɛw de nana ka n'u bɛɛ tɛgɛ minɛ donc aw bɛɛ k'aw sigi so kɔnɔ. Jamana bɛ taa ɲɛfɛ. Pour que ka jolibɔn éviter. Sinon ko min tun bɛna kɛ Ala kelen de b'a dɔn min tun bɛna kɛ. A yɛrɛ kɛbagaw bɛ ka vidéo kɛ sisan u bɛ ka dɔɔni fɔ min kun labɛnnen don. Ouais. Min kun labɛnnen don u bɛ ka kuma dɔɔni. Donc fanga senkɔrɔma cɛli man ɲi. Mɔgɔ minnu nana o tun bɛ se ka profiter jama fɛn bɛ bɔlɔn kɔnɔ a tɛtiw k'a bɛɛ faga k'a nkalon da fangakɔrɔ la ko fangakɔrɔ yɛrɛ ɲinitɔ y'u fa. Parce que n'u m'u fa don dɔw bɛ taa kɛ problème ye u yɛrɛ ka fanga ma. Maa o maa ye fanga dɔ bɛ yen fangakɔrɔ min bɛ na. Tu penses que a bɛna da i la? Dan ka taa kɔ. Parce que n'a ma fɛɛrɛ tigɛ i la i ye min kɛ tɔw la i b'a kɛ ale yɛrɛ. Fanga bɛ kɔlɔlɔ de ye. Se bɛ maa o maa ye ka fanga senkɔrɔma cɛ a kana k'i ɲɛna ko fanga b'i fɛ. Non. Fanga tɛ adamaden ye quoi. Ko i bɛ musalaha ou bien sindiya balimaya fanga t'o ye dɛ. Fanga b'i fɛ ka balo tranquillement sans problème. Donc ni e de ye problème ye fanga ma ni mi cogo dɔw la o man ɲi dɛ. N'i kɛra problème ye fanga kelen ma ka kɛ problème ye fanga fila ma ni sabanan nana i b'i tɛgɛ fila yira a la k'i dabɔ fɛn bɛɛ la. N'i ma i tɛgɛ fila yira a la a man ɲi dɛ. O tɛ se ka da i la parce que cɛkɔrɔba ta ko ale ta ne kɔni t'a dɔn n'a sɔrɔ a ye ko kɛ ninnu na. K'a ma min a ma bɔn.
bon aw fana ka sabali sa cɛkɔrɔba min ye mun de k'aw la voilà a y'a di justice ma aw fana ka sabali sa mais a ye n fa to yen ala kama voilà a t'a dɔn ne bɛna bilasira dɔɔni quoi komi ne t'a dɔn ni min bɛ yen ala ko tiɲɛ k'a fɔ ko ni fanga kɔni ma foyi fɔ k'a ye min kɛ mais ale bɛ ka ale yɛrɛ bolo ale ye innocent ye k'ale ma foyi kɛ mais déjà e yɛrɛ ko i ye fanga kelen bɛ i ye fila bɛ i ye sabanan yɛrɛ bɛ n'o ye Musa ATT IBK donc courant min na i ye fɛn k'o la i ma fɛn k'o la i ye fɛn k'o la dɛ l'état est une continuité. L'état est une continuité. Ça veut dire que toi, tu es une source d'insécurité pour le régime. Yeah. Donc, ça veut dire que tu n'es pas totalement innocent. Ouais, bon, Almami miye fanga kelen beka fla beka sababe. Donc, c'est vrai, peut-être que munu nana, e nyena e ma fenkou la. Mais, olu ba don, qui est fenke. Parce que danger mindo, il y a danger de y régime ka survivre. Ça peut être ça. Donc, moi, au-delà fanga B, jamana nyarami kana son ika douala. Sinon, abi kungo gelaya, abi kungo sima, abi fenge fe. Mais on a tabé, situation in tantolama mandine. Toroba toli jamana kokanta. O fana mandine. Ara ko na nana ni min bi kala o ko kala. Bon, certainement bon comme ne t'a don fanga fleni mogoti kibaruya min bi fanga bolo ati jamana den shi bolo. Président bi min kalama, machita kalama. Donc peut-être au bato olu bi décision munuta, no bi position minta. C'est au ba kibaruya do de bubolo. Sinon, nere koni bolo, imam yeli Mali kono, o ka nogon, o jereli ka nogon ka teme, na te Mali kono. Oye kibaruya mine ne tege kono. Mais iba soro kibaruya were bi fanga bolo, ne te min kalama. Jamana den to te min kalama. Min ba to fanga ba don akanga senda chokomi, akanga avancer chokomi. Mais comme fanga ma foi fo. Fanga ma dossier fana daele ko kuma fo. Bon, finalement en yɛrɛ t'a dɔn cɛkɔrɔba yɛrɛ de bannen bɛ ka na wa parce que au communiqué min kɔni kalanna wari tɛmɛ na ko exil volontaire donc ça veut dire que a yɛrɛ de taara voilà mais on a ta bɛn ne bolo jamana bi ko in bɛ yɔrɔ min na sisan cɛkɔrɔba nali k'a fɔ a bɛ na Bamakɔ a problème tan tɛ ne bolo ale yɛrɛ si bi yɔrɔ min a man k'a fɔ k'a b'a décider k'a bɛ na hali ale bɛ k'a plaindre ni min ye ko fɛnkɛ kɛra ko ale nɔfɛmɔgɔw minɛna ka taa datugu ale de nɔ don en réalité ale tun man ka sɔn fo don ka se k'a sɔrɔ ale ma bɔ ka kuma ko aw bɛ fɛ ka min kɛ a kana kɛ voilà k'a ka kunbɛli ale kun kan ka bɔ k'a fɔ ne natɔla tɛ a bɛ fɛ ka min kɛ a kana kɛ donc ni e m'o kɛ ni jama min y'a kɛ fɛn o fɛn ma n'u sɔrɔ e de nɔ don ale bɛ ka finitigi hakɛ min bɔ o finitigi bɔ kun t'ale kɔ ye ni jama ko an bɛ bɔ ni finitigiw ma bɔ ni tiɲɛni kɛra jɔn nɔ don finitigiw bɔra ka lakanani de kɛ donc jamanadenw fana k'u yɛrɛ farati sariya sɔsɔ la ordre public troubleli c'est pas bon donc minnu y'o kɛ n'u ye kungo sɔrɔ a la Bɛnbako kan u ye sariya sɔsɔ walejuguba de kɛ bon ale yɛrɛ tun bɛ se ka nin bali a tun man ka sigi fo tiɲɛni ka kɛ ka sɔrɔ ka kuma bon ale yɛrɛ ko fana ko mɔgɔw ma yafa deli a fɛ ko min na ko mɔgɔw ma nɔgɔya da kɛ bon ale ɲinɛna dɔɔnin ale kun bɔra depuis a taga kuma
ko bi ka fisa k'a natɔ yɛrɛ dɔn wa n'i ko bana nɔgɔyara bon mɔgɔ min ni bana t'a la k'o tigi wele ko a fari bɛ di o ye kɛlɛtigɛla ye dɛ a tigi tun bɛna subaya bisigiya i ye subaga de ye parce que n y'a f'i ye n ko n kɛnɛyara e bɛ ne wele nɔgɔya da jumɛn na bilen donc o fana bi se ka kɛ ale kɔni nacogo ɲuman kun ye min ye o de ye ka dugutigiw ni au conseil mɔgɔw wele u ka taa se fanga ma vraiment an bɛ fɛ k'a dɔn n'a y'a sɔrɔ cɛkɔrɔba bɛ ka min kɛ ni fanga ko a fɛn t'an na anw cɛ ayiwa anw bɛ fɛ a ka na Bamakɔ dugutigiw ni diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛ se ka organiser pour que a ka segin ka na a ka jamana kɔnɔ bon n'o ma kɛ bon ne kɔni bolo n'i k'i bɛ fɛn o sugu kɛ o bɛ jate i n'a fɔ politiki kɛlɛ min tɛ ɲuman ye voilà. Abdoulaye Sela ka bɔ nin yɔrɔ kɔnɔ video kɔnɔna la a da magara ko an ka négociation kɛ ko jelibɔn ka jɔ ten ko Mali bɛ yɔrɔ min na bi ko maliyɛnw sɛgɛnna ko gɛlɛya bɛ maliyɛnw kan ko il faut que négociation ka kɛ jelibɔn ka jɔ Abdoulaye et puis mɔgɔ caman y'a jira k'a fɔ ko a kumana filakan na ko c'est très rare ko Imamu ka kuma filakan na i bɛ se ka mun fɔ o kan? Non bon minnu ko c'est très rare a ka kuma filakan na olu t'a suit depuis a bɛ au conseil présidentiel la a b'a ka kuma caman kɛ filakan na a b'a kɛ bamanankan na a b'a kɛ français la a b'a kɛ kɔrɔbɔrɔkan na depuis a tɛ tile seulement olu t'a suit kosɛbɛ mais ce que moi j'ai noté a ye min fɔ bamanankan na a n'a ye min fɔ filakan na danfara dɔ b'u cɛ danfara dɔ b'u cɛ donc ça veut dire que message adressé len do a ye kumana kan mun na o kan mɛnbagaw bi min faamu a kumana en fonction de ça voilà bon min fɔra filakan na danger dɔw b'a o kuma na danger dɔw b'a parce que siya ko kuma b'a la diinɛ ko kuma b'a la donc min fɔra filakan na o bɛɛ ye farati de je pense que ni ala ye jɔda dɔ d'i ma jɔyɔrɔ dɔ d'i ma i ma kan ka taa o terrain sugu kan ne ka faamu na maintenant i ye ɲininkali dɔ min kɛ est-ce que jolibɔn voilà ko an ka négociation kɛ jolibɔn in ka jɔ bon o kɔni ye baara ɲuman ye n'a y'o min fɔ o ye kuma ɲumanba de ye an kɔni bɛ se ka ale de ɲininka sisan jolibɔn in ale yɛrɛ bɛ se ka a lajɔ wa n'a b'a lajɔ o ye kibaruya dumanba ye joli bɛ ka bɔn o tuma jɔn de joli bɛ ka bɔn jɔn bɛ ka jolibɔn fana kɛ an kan k'o question poser maintenant an ka taa négociation na pour que o jolibɔn in bɛ se ka dabila cogo min na o ye kuma ɲumanba de o ye kuma ɲumanba de donc an kɔni bɛ an jigi sɛmɛ ale de la sisan a ka fɛɛrɛ kɛ komi maa minnu bɛ ka joli bɔn olu dɔnnen don an b'an jigi sɛmɛ ale la sisan ale k'olu tɛgɛ minɛ bon ah bon ah n'a y'o fana fɔ o kuma fana o kuma ka gɛlɛn o kuma ka gɛlɛn de b'a kɛ ne balo nin bɛɛ ye fili kuma ye ne ka jateminɛ na nin bɛɛ ye fili kuma ye parce que dire que Mali ye kɛlɛ tigɛ jamana dɔ la o tɛ se ka fɔ maa si fɛ parce que Mali da tɛ jamana si kɔnɔ kuma na jamana dɔw de ko olu sago bɛ fɛ Mali ko ka kɛ cogo min ko a ka kɛ ten
kɛlɛ fɛn bɛ Mali ni jamana fɛn fɛn cɛ nin dɔrɔn ne t'a la ko Mali autorité da bɛ jamana kelen kɔnɔ kuma na ne kɔni ɲɛ t'a la mais wali jamanaw de da bɛ anw kan u da b'a la o dama tɛ anw ka jamana cibaga bɛɛ b'olu ka territoire de kɔnɔ fo ka tila ka an ka jamana armée ka drone bɔ John bagara John ma je pense que an ye plainte min kɛ Cour internationale de justice la o ko jala tigɛra ye o Algérie ma ban ka taa kiri la moi je pense que o ko jala tigɛra nin yɔrɔ fana ye danger ba de ye kuma kɔnɔ n'i ka jamana ni wali jamana bɛ ɲɔgɔn na ka n'o trancher surtout ka n'o trancher k'a fɔ k'i ka jamana de jalaki don o fana tɛ fɛn ɲuman ye fana tɛ fɛn ɲuman ye i ka jamana ni wali jamana bɛ ɲɔgɔn na hali n'i ka jamana jalaki don o fɔbaga ti e ye fɔbaga tɛ e ye yanni maa min b'a fɛ ka segin ka na dikitato kɔnɔna na n'o fana taara ka taa fara kulu kan kulu min ka laɲini ye fanga min bɛ yen nɔ ko o bɛ yen e b'a fɔ yen. Oui, non, ça c'est clair. Ça c'est clair. O dogolen tɛ o. CFR sigikun ye clairement de renverser le pouvoir. Ça c'est clair. O kɔni sɔsɔli t'o la. Ça c'est très clair. Mɔgɔ si kan'i yɛrɛ nɛgɛ o la. Objectif foyi t'a la fanga d'Afrique. Ça c'est clair. Bon ne bolo fɛn minimiser ta fana tɛ. Voilà. Mɔgɔw Maliens delilen don fɛnw minimiser la quoi. Malien tɛ danger dɔn danger ye fo a ka kɛ danger ye. Imam Dicko tɛ mɔgɔ denni ye. Mɔgɔ gansan tɛ. Mɔgɔ denni tɛ, mɔgɔ gansan tɛ, kunfɛ mɔgɔ tɛ. A tɛ kuma kunfɛ foyi la. A kelen tɛ wuli maa si kama. N bɛ segin a kan. A kelen tɛ wuli fanga si kama. A kelen tɛ wuli fanga si kama. A kelen tɛ. Jamana kɛnɛmana fana dɔrɔn tɛ. Jamana kɛnɛmana dɔrɔn tɛ. Donc fɛn minimiser ta tɛ. Et puis fɛn min don a kan ka jateminɛ kosɛbɛ. A kan ka jateminɛ kosɛbɛ. Voilà. Ne bɛ se ka min fɔ o y'o ye. Mais négociation ko in na est-ce que yɛrɛ bolo an kan ka négocier ya? Non, ni mɔgɔ min ko an ka négocier, an b'an jigi da e de kan sisan. Marifa bɛ minnu bolo e ka olu ka marifa lajɔ fɔlɔ. Mais ɲa mɔgɔ caman ko k'an ka citerne attaquer i ka mun kɔnɔ ya kuma kɔnɔ quoi. Mɔgɔ minnu bɛ ka citerne attaquer k'an ka citerne binni ka gɛlɛya lase Maliens ma ka chauffeur dɔw faga ko a ka kuma la a ka mɔgɔ kɔnɔ de quoi. Ça aussi c'est une information. E b'o ye cogo di? Mɔgɔ ka kuma fɛn dɔ kan ka dɔ to yen o fana ye kuma de ye o. I bɛ k'a faamuya ka kuma fɛn fankelen dɔ kan ka fankelen to yen o fana ye kuma dɔ de kɔrɔ de b'o fana na o bɛɛ b'a yiri la ko tɔn min sigilen don fɛn minimiser ta tɛ ne bɛ deli k'a f'i ye minnu bɛ kuma imamu kan minnu b'a dɔgɔya minnu b'a réagir ka jaabi réseau kan olu kɛra fɛ u ma k'a fɛ a tɛ foyi tiɲɛ a ka force de frappe la parce que a jigi t'olu kan. Parce que a ka kuma ɲɛsinen tɛ olu fana ma. A ka kuma ɲɛsin bɛ mɔgɔ minnu ma olu b'a kuma faamu à 100%. A bɛ ɲɛni sira kan u b'a kɔ. A bɛ tiɲɛni sira kan u b'a kɔ. Jamana cira u b'a kɔ. Jamana jɔra u b'a kɔ. Fɛn minimiser ta tɛ quoi. Voilà, n bɛ fɛ k'a fɔ dɔrɔn fɛn minimiser ta tɛ. Mɔgɔw bɛ n'u ka hakilina ni faamu don. Mɔgɔw bɛ se ka imamu dɔn mais fo ka diɲɛ wuli i tɛna dɔn ka tɛmɛ ne kan. Voilà, a ka di ne ye k'a fɔ ko se foyi t'a ye. K'a fɔ a tɛ se ka foyi kɛ. Voilà, n'i ko ne ma ko imamu dɛsɛra ka nin ko in dilan. O kɔni non o tɛ bali ne na. Mais a dɛsɛra ka nin tiɲɛ o man ca dɛ. An k'a tiɲɛ non
faut jamais le minimiser sur ce côté. On a minimisé au côté là-bas. Okay. Voilà. Ok, Abdounian, émission de Fulakia, mais on va continuer parce qu'il y a un niveau, on va faire si ça ta situation sécuritaire là, on va être pour Sandare, n'arriver Yorum Israël, Abo, Omarala, Kaisira, on va être pour Bonjour, Traouga Yota, 14 heures, une mafia là, dans notre situation, on va d'abord attaquer. Mais imagine tout le monde en situation de ces parce que population de la cause de la dissuasion il se comme voilà on a sur la poca combien mais tu vas faire vigilance à neuro vigilance tu vas faire pour aller tout là il vient de quoi tout dit là sur quand les gars fait attaquer. Oui, non, il va ni kabla wati ko vigilance au koro mo numbi mouvement na aux zones de kono. Ça veut dire que vous baignez déjà. Mais vous n'avez pas quel mi attaqué au domandi. Parce que kuma do la ibu ye misali la yirimajo directement e nyana ko yoro munu be ko ye o de cibler lendo. Mais il va soro yente ciblé. Il va soro yoro were de be mi cibler lendo. Mais ni connaît né wati ka for vigilance ni yoro ina ça veut dire que wati clé ou bien yoro marakono. Voilà. Donc Sandare temps te balne non parce que Sandare lamini mo numbe kosobe. Nya amine do population era de tchela. Kosobe. Ni bi jatemna ni ke Sandare na lamini attaquer nu club be woro. Ali Ablaye Maïga Talin Gwena Baraji Dalella intérim wati ne re attaquera Sandare à 11 km de Sandare Choufa. Voilà. Mobile Vitry Betch. Ouais. Donc, moi, nous, bébé, mais moi, ça va mieux qu'à l'échine de Néo Yemboud. Ouais. Quel est le soir à toi, fly. À l'échine, ça va Néo Yemboud. Voilà. Donc, à Bay, c'est qui dans mon côté. Bay. Donc, il suffit seulement au cas Faragnon, quand vous avez un fait 5 côtés. U ti bɔ dugu la ka na o sugu ninnu kan o b'a sɔrɔ yen yɛrɛ yɔrɔ min attaquera o dugu yɛrɛ kɔnɔna u bɛ famille ni fɛngɛw kɛrɛdafɛlaw ni fɛngɛw de la heure bɛ se dɔrɔn u bɛ fara ɲɔgɔn kan paf ils passent à l'action u bɛ tila ka yɛrɛ kɛ mais Dieu merci o y'a sɔrɔ an ka cɛdenw vigilance bɛ yen an b'o vigilance de ɲini surtout an filɛ nin ye san yɛlɛma min na an ka vigilance renforcer ni san yɛlɛma in jama ka taga segi ka can o de ka di tiɲɛlikɛla ye en même temps fɛn dɔ bɛ yen san o san ne b'a kun kɔri mais mɔgɔ dɔw bɛ yen i b'a fɔ u mago tɛ foyi la quoi maliyɛn ti danger dɔn danger ye fo a ka kɛ halaki ye don min an bɛ sɔrɔ ka wuli ɲɔgɔn jalaki la pétard ni mɔgɔ min ye Mali situation ye k'a ye fana ko pétard jago bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ hali bi surtout ɲinɛ pétard sugu minnu bɛ ka ci ani marifa mankan différence a ka gɛlɛn pétard sugu minnu bɛ ka ci très difficile ka hali différence kɛ ani marifa ci mankan ni ɲɔgɔn cɛ mais nka bɛɛ bɛ don sanni feere sira fɛ dɔ de bɛ taa taga na soit a bɛ don n'a ye trafic sira fɛ soit a b'a dédouaner ka don jamana bɛ se k'a fɔ k'a ti nin dɔn danger jamana bɛ situation min na commerçant bɛ se k'a dɔn k'a t'a dɔn ko nin ye danger ale ka jamana ma an bɛ nin wagati min na mɔgɔ min bɛ taa san k'a ci o tigi bɛ se k'a fɔ k'a t'a dɔn ko nin ye an bɛ waati min na ko nin ye danger ye donc an bɛna sigi fo fana ka kɛ bɔnɛ ye an ma don min pour que k'a dɔn ko kojugu don an ka sabali dɛ jogo dɔw bɛ yen an ka sabali an ka olu jateminɛ ko ye donc hali bi an ka hakili to nin yɔrɔ in na kosɛbɛ san yɛlɛma ninnu ni fɛn ninnu surtout an ka jamana bi contexte min na an ka fɛn dɔw jateminɛ voilà
Musa ɲininkali wɛrɛ di m'o yɔrɔ kan ok ɲangi an bɛ taa ɲininkali laban na o de ye Nizeriya an b'a ye k'a fɔ